Foli ani tanuni o be Bamako News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ye ka sanga ni a ka wagati cogoyaw ye Mali kɔnɔ ko Mali kɔ kan. K'a fɔ ye k'aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na an b'a daminɛ ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye État-major général des armées ale kɔni ye laseli kɛ marisi kalo tile 31 fo ka taa se kunu tarata avril kalo tile 1 ma san 2025 ko pankuru lankolon dɔ kun be sanfɛ min ye an ka finitigilakaw ta ye ale kɔni binna ka ammoniɔkɔ tɛsan watɛn kɛrɛfɛ Kidali marabolo kɔnɔna la. Pankuru in kɔni tun be munumunu salo la tɛnsan watɛn sanfɛlaw la yaasa ka se ka yen dugukɔnɔmɔgɔw ani u bolofɛnw lakana. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kayi marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye gouverneur de la région de Kayi général de brigade Musa Sumare ale kɔni ye baara dɔ boloda kunu tarata avril kalo tile fɔlɔ san 2025. A ka baara bolodalen kun be tali kɛ ka dansigi kɛ mobili dɔw bolili la minnu be fa ka dan tɛmɛ an ka sirabaw sanfɛla la. Yaasa ka se k'u ka jɛɲɔgɔnya baaraw sinsin ni o be tali kɛ AES jamana ani Rusila jamana u y'a kanu ka se ka ɲɔgɔn ye boloda n'u be tali kɛ AES minisiri 3 la minnu ka baaraw ɲɛsinen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma. Olu bena taama kɛ ka taa Rusila jamana kan k'a daminɛ avril kalo tile 3 la ka taa bila tile 4 la san 2025. K'u ka lajɛ yɛrɛ labɛnna Rusi ka minisiri fɛ n'o ye Sergei Lavrov ye k'a kun de ye ka se ka jɛɲɔgɔnya kura olu nun don ni AES jamana ani Rusila jamana ye. Sisan an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la. Minisiriso min ka baara ɲɛsinen don Aligérie lakana kow ma ale ka laseli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ k'u y'u jugulamɔgɔ dɔw ka drone lajigin ka sanga ni avril kalo tile fɔlɔ san 2025 ni waatiw la tɛnsan watɛn dafara la. Minisiriso in ka fɔ la mansimafɛn yɛrɛ a donna Aligérie sanfɛ siraw donda fɛ ni kilomɛtiri hakɛ 2 ye walasa ka jaabili kɛ o wale la. Aligérie lakanajɛkulu dɔw minnu bilalen don sanfɛ lakana kow la min be marabolo wɔɔrɔnan ka bolo kan olu ye fɛɛrɛ kɛ teliyala walasa ka nin wale ninnu kunbɛn. An b'a an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni dusukasi kunnafoniya dɔ ye. Furancɛla fanga wasabulu ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Jawo ye ale ye laseli kɛ min be tali kɛ furancɛla fanga wasabulu CNT maɲɛma mɔgɔ dankan 2nan o ka patuli la n'o ye Jigini Atuma Gaku ye ka sanga ni kunu tarata don ye marisi kalo tile fɔlɔ san 2025. An be duwawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen. Ni be dansigi an ka bi kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka kulomajɔ ani ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.